Bismillahirrahmanirrahim. Kadam ne ka shitane genga wa angani kina san bambayin kono. Kono bako oko émission spéciale ni adam ne toytuguni. Émission mandi. Émission mi no binatke anga Zikiri Waati kabi. Zikiri Waati émission spéciale Ramadan Mubaraka. Okay kono bako anya fonyena. Ngo Zikiri ko yatina ke bashi ko mi na bidese oni on. Angwani antara mna fa chugo yamina koni soba choma kwa akatasuma faka na daji ma faka nunji ba faka kan wako bi kwani he dangorba fladi ba ambulo bi aw budon ne budon bene bu to ko fo onyena ata bali ku fana ka kla ku yere fo onyena aywa ani Assetou anga ke Assetou fane ou bien Assetou jakte ani Assetou jakte nyoko mbulo bi ale mana boy ani koni fomba zikiri dara waraba oredu bi ana ulumna jebi ka kuma bi zikiri koka sungolo bay ngona na aywa kan wo anti kuma janya ko kuma mani dakilina anga bilibili numba mbulubi amba damine uyere ku yere fo oy tukuni obsika famille sora la chugo yamina an nyangwa Assetou nse ani nyankuma somoko basi fiti toro sitila alhamdulillah o nyena si ibseki yere fo anan la jel jamoy ma fo a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim amin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali muhammad wa sallim taslima ame ala deli kabo shitane toroma ame soli an kuntigi muhammadu kan kisini nema kai ka foli la sen la mejama bela jalima minu nyebana ni wakatina ale minu kulobana ni wakatina ka boka au yere fu au ka barala o jaranye kono bo oboraka Assetou alega foli ka mesisa na mora Assetou la amina konina ani nyanguma si an nyanguma somoko bashfitele tarasitila si ibi shunga don adanu aywa koni bisegi yere fo anan la jel jamawi alhamdulillah amba fo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh outloba wo badi musoni au ka kalande ne mangana no Zikiri Koni FOMBA kabo Umaru FOMBA kabo Usmani FOMBA kabo Zakaria FOMBA kabo Astantara wule ni worika tarawule la fo yanfusibu tabarikala famille sorolula kon boko o yere kon nyabala sane bitay atna ke bashi ko min nabi dese zikiri dara waraba fla ko we no bide aywa ama damne Assetou la wa ama damne konnari okay sana ngata ni kuma yero ja Assetou iba damne kasika kon bola kontan chuga mina nga émission kono nana jana ba odiaranye ala kani sawaba be komi ame sungalo dilani wakatina mado sumbe ka numuna kan no secondoni anti stress nya ami shunga tasma ke barake tasma ani wado ko sumbe kan doni chien fosa o mame fega sumbe kan doni yame okay nyame ala kani sawaba be amina la kanu ko so sallallahu rasul la ilaha illallah la ilaha dante alallah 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 kuma saulama sake fama wula fama de alaye la ilaha illallah la ilaha dante alallah wa alaminya uda ilala wa alaban faga kanga alado la ilaha illallah la ilaha dante alallah foraba masaminya uda ilala wa alaban faga kanga alado la ilaha illallah la ilaha
dante wala ine bisame masala ina kasali Muhammadu deka kira follow Muhammadu deka kafoli la senka numba kabema ala kasui teme auka ala kalimani ya ujidi setu bima kari juru fole nimi fo Muhammadu yesa magandugu Muhammadu yesa kira mingera sabunyu manye suni seli dira Muhammadu dema aukera kira matonyesa ami suni Muhammadu yesa wa alaminya uda wa alama fakakanga alado wa ujara. Merci beaucoup Assetou. Aywa namura Assetou fei amna koni fei no komi akokera namu lamne aywa Assetou am koni ami fana bulu aywa kone bi kira fe kira kadinye ala kira mamadu madu nyogo mada kone be kira fe kira kadinye ala kira mamadu kira nyomada wane bi kira fe kira kadinye ngo ala kira mamadu madu nyogo mada kone be kira fe kira kadinye ala kira mamadu kira nyomada la ilaha illallah o ala Mamadu Rasulullah kira inyogo mada nebe kira fe kira kadinye nigera kira fe kuna diado nibana kira la kuna ngoyado barisa ngolodana isababu ndugu kolodana kira sababu meleke baudana alijine baudana kira sababu kone be kira fe kalandini kamora kira fe kira kadanye ala kira Mamadu madu nyogo mada kira polo Mamadu madu nyomada koche juru cheja nene dedo maga halala de nene dedo maga yere wolo de nene dedo nibitanu jani adunu yabala nebi kira fe kira kadanye nebi kira fe samni wari bari nyana maya dana isababu fombala koni dana isababu ode kamambe ala kira wele doni kira fe kira kadanye ala kira Mamadu madu nyogo mada ala kira Mamadu kira nyomada nikalo kera sungalo kalo minye kalo ikera brajin kalo de ni kalo de bato kalo de ami bato mi ke sungalo kalo kono fama alaka ke juru mu ya fae ami tanu mi ke sungalo kalo kono fama alaka ke hineni karamae ani chamanye salo sungalo ke fama aladuma nyina yiraula ani chamaye nyina tadamine wa alama sogalaba wolunyana wa setigide furuba alai wa setigide waidu alaesa kira fe kira kadinye ala kira Mamadu nyogo wacha wa chena Mamadu nyogo machane anyogo na erete ino ere kumate kwa machama sigatala okay ujara sasa kan bogo ko ni be sigiliru saki pere saka kono kwani parce que ko in tabulu amanoko aywa amna do anga baru kon nana aywa Assetou nam amse ga don sungolo munyere dinana ne sungolo nyita munina ne sungolo alhamdulillah rabbil alamin janaba ni ne nyininga munana ne sungolo ala ye kira fenfechi aya bena ka wakati de da ama an kuntigi Muhammadu cira sun dira ala kira de ma
sunkalo dira alakira de ma seliw dira alakira de ma anw ye alakira mantonw ne ko an ka sun o na kɛ sababu ye ka anw jurumu yafa ni ne ɲininka sunkalo la n bɛ se ka dɔɔni fɔ ye o yɔrɔnin de la. Tabarikala faamuyali sɔrɔla la Koni e bɛ dɔ fara a kan. Bon alhamdulillah ne bɛ se ka dɔɔni fara Assetou ka kuma kan a y'a fɔ cogo min na kira bɛ n'i ci kun don Mamadu cira Ala ye fɛn caman d'a ma mais sun b'a kɔnɔna na Ala ye sun fana di san ye kalo 12 de ye kalo 12 in kɔnɔna la sunkalo ye kalo 1 de ye mais Ala y'a kalo barika ni kalo 12 in bɛɛ ye ka su 1 da kalo 1 in fana kɔnɔna la o su fana ka fisa ni diɲɛ don bɛɛ su fana ye donc Ala y'a da i ka sun k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ jurumuna kow la ka sun k'i ɲɛ tanga ka bɔ haramu ma k'i da tanga ka bɔ mɔgɔ kɔrɔfɔ ma k'i yɛrɛ tanga ka bɔ walimuso ma n'i sera k'i yɛrɛ minɛ kalo 1 kɔnɔna na i ma se k'o kɛ a ka ca Ala fɛ ni limaniya nana dusukun na kalo 11 tɔ ninnu i tɛna se ka don haramu ko da fɛ o kɔnɔna na sunkalo nana o kɛli fana kama Ala ka jɔnw ye quoi. Tabarikala faamuyali ko ɲuman sɔrɔla la o diyara n ye mais Assetou sunkalo kɔnɔna na an b'a ye sunkalo muso tɛ sunkalo bɛɛ sun mun de la muso tɛ sunkalo bɛɛ sun parce que dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ o dɔn halisa. Alhamdulillah rabbil alamina Ala yɛrɛ de ye muso bonya kojugu Ala ye barika don muso ka ko bɛɛ la e m'a mɛn u b'a fɔ ko diɲɛ don o don ko muso bɛ arijinɛ kɔnɔ ko nka k'an yɛrɛ de b'an bɔ arijinɛ kɔnɔ mun de la kuma in bɛ fɔ sunkalo dira musow ma a dira an falakaw ma i b'a sɔrɔ sunkalo kɔnɔna na an baw ka hakɛto muso ka laadaw bɛ na a kɔnɔna na n'o nana bɛ sun bin ka bɔ i kan n'o ye sun bin ka bɔ i kan wagati tɛmɛna i bɛ segin ka na i ka sun ma ka sun o de kosɔn muso dɔw tɛ na wagati sera dɔw tɛ sun mais dɔw ta to ye dɛ dɔw ta yɛrɛ ye n tɛ se ka sun dɔw ta ye ou bien bana b'a la dɔw fɛnɛ ta ye bana t'a la bɛɛ n'i ka faamuyali cogo de don i y'a faamuya ne kɔni b'a kɛ ka taa o fanfɛla de kan mais sun yɛrɛ Ala ma sun bin ka bɔ maa si ka fana kɛra banabagatɔ ye fɛn de b'i la min y'i degun o kosɔn i bɛ se ka sun bila mais foyi t'e la k'i ban ka sun awɔ k'i ti ka gɛlɛn dɛ tiɲɛna a ma nɔgɔn Ala k'an ni sababa bɛn amina Ala k'an ka sun minɛ amina Ala kira kanu kosɔn sallallahu alaihi wasallam. Koni e bɛ se ka dɔ fara Assetou ta kan. Bon dɔ bɛ se ka fara Assetou ta kan sinon kuma bɛɛ banna ne ka hakili la Ala ye muso da i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min a ye muso bonya kojugu Ala ye fɛnba kɛ musow ye mais fɔlɔ muso kun sɛgɛnnen don kira de nana an musow bɔ jɔnyajuru caman na ka n'a bila yɛrɛma hɔrɔnya kɔnɔna la bon sunkalo kɔnɔ muso ka hayida mana na Ala bɛ sun ben ka bɔ i kan mais a bɛ ben ka bɔ i kan a sarali wajibiyalen don i ma seli de i bɛ se k'o to yen mais o sarali ma wajibiya i kan Ala y'o kɛ diɲɛ musow ye. Tabarikala faamuyali sɔrɔla la o ɲɛna ayiwa Amina Assetou ni karamɔgɔ bɛna wajuli la mun de kama u bɛ dɔnkilidalaw u bɛ dɔnkili da k'a kunbɛn ka na kɛnɛ ka na a kana sɔn a ka wajuli daminɛ. O diyara n ye n b'a daminɛ an kira yɛrɛ la fɔlɔ Ala kira tile la madudalaw tun bɛ Ala kira kɔ o tun bɛ kira tanu ka tanu bon an bɛ wagati min na i komi sisan minnu bɛ ka Ala kira tiɲɛ ta ni wagati minnu na ni zikiridalaw dɔw ko ko kalima n'u ye Ala kira majamukanw f'u ɲɛna a bɛ se ka kɛ o kosɔn u bɛ dusu ta kuranɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen ni mɔgɔw t'u dɔn u bɛ se ka dusu ta o dɔ la k'o walawala kunfɛnw ye i b'a fɔ an yɛrɛ kunfɛnw pour que an bɛ se k'a faamuya cogoya min na ne kɔni b'a faamuya ka to o de fanfɛla la o de la karamɔgɔ caman bɛ yen nɔ u tɛ sɔn ka wajulu ninnu daminɛ fo u ka kalimadalaw ni zikidalaw ka dɔ fɔ Ala kira ma ka Ala kira majamu pour que u fari ka kɛnɛya kosɛbɛ
u ka se ka kuma alakira kan kosɛbɛ an b'a faamuya ka to o de kosɔn wa a bɛ se ka kɛ i bɛ zikiri yɛrɛ dali min kɛ i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen wajulu man d'a ye mais i bɛ zikiri dali min kɛ o kama zikiri yɛrɛ kama o tigi bɛ se ka silamɛya kanu a bɛ diinɛ kanu ou bien a bɛ se ka karamɔgɔ yɛrɛ kanu o bɛ kɛ sira ɲuman ye o tigi bolo ka don silamɛya la o bɛɛ y'a nafa ye. O ye tiɲɛ ok faamuyali sɔrɔ la ko ni e yɛrɛ dɔn. Bon Jɛnɛba o ɲininkali diyara n ye kojugu ne karamɔgɔ bɛ na wajulu kɛnɛ kɔnɔ ka karamɔgɔ sɛnsɛn ne bɛ se k'a fɔ kun caman b'a la mais n bɛ fitinin min dɔn n bɛna n da don o la an b'o walawala a fɔlɔfɔlɔ dɔ bɛ se ka kɛ ni mɔgɔw sigira kɛnɛ kan karamɔgɔ bɛ na kɛnɛ kan wagati min a ka ca Ala fɛ a b'a sɔrɔ jama ka ca kɛnɛ kɔnɔ bon n'a donna ten ka sɔrɔ mikoro ma minɛ k'a fɔ a ye sira bila karamɔgɔ nana mɔgɔ dɔ bɛ kɛnɛ kan karamɔgɔ bɛ don ka n'i sigi a t'a dɔn ko karamɔgɔ nana a bɛ bali min na dɔrɔn wajulu de bɛ bali ka daminɛ mais a ye sira bɔ karamɔgɔ bɛ na n'o fɔra bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin ye karamɔgɔ nakan ye et puis i bɛ tanu min kɛ karamɔgɔ la puisque n'a sɛnsɛnna a mana don n'a sigira a ka chaise kan hali bi e bɛ kuma de i bɛ kuma la i bɛ kuma la a bɛ dusu de d'a ma on dirait e bɛ k'ale la encourager de quoi i bɛ min fɔ i bɛ dusukolo de d'ale ma a fana bɛ se ka courage sɔrɔ a ka baara la cogo min na quoi donc Madudala bɛ karamɔgɔ sɛnsɛn a bɛ se ka kɛ a bɛ dusu don a kɔnɔ k'a yira kɛnɛ mɔgɔw fana n'a nakun ye mɔgɔ min ye a bɛ sira la ka na baki ba sigi min bɛ ka na fɔ a k'o fɔ an ye an ka se ka faamuyali sɔrɔ o la donc ne bɛ min don a la o y'o yɔrɔ fana ye. Barikala a faamuyara sisan ɲinɛ ne yɛrɛ kɔni kun kamana kun gana dɔnkili da ko in na dɛ fo ne yɛrɛ ko ne yɛrɛ bɛna sɔn ka to ka taa micro minɛ ka dɔnkili da an bɛ fɛ ka don ala yɛrɛ de yɔrɔ de walayi n bɛ sɔn ka don a la Inchallah i nka ni ne y'a daminɛ don a tɛ nɔgɔya dɛ a bɛ nɔgɔya aw yɛrɛ ye nɔgɔya dan o ka nɔgɔ trop ok baasi t'o la awɔ ayiwa a bɔra an bɛna ko ni min kɛ sisan i komi sunkalo a bɛ jɛ ka dɔnkili de da ɲɔgɔn fɛ dɔnkili kelen a bɛɛ ka taa ni ɲɔgɔn ye sunkalo fasa bon n bɛ tila k'i hakili lajigin fɛnɛ an bɛ wagati min na i komi sisan an bɛ wagati barikama de la nin wagati in na ni dɔgɔkun nin kɔnɔna na ala ye kobaw kɛ a ka jɔnw ye Al-Hassan ale ka fagara ka bɛn nin wagati in ma Badiri kɛlɛ o fɛnɛ kɛra ka bɛn ni tile 17 don ma n'o bɛ bɛn alamisa ma Badiri kɛra ka bɛn o don ne ma kosɔn an bɛ wagati barikama la ni wagati in na an bɛ dugawu de kɛ ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ala k'an ka Mali suma k'an ka jamana suma ala ka maliyɛn bɛɛ bɛɛ kelen ma ala kira kanu kosɔn sɔlala rasul ok sisan kɛnɛ kɔni bɛ aw fila bolo aw bɛ fasili bɔ kanubagaw ka se k'a dɔn sisan kɔni ko bɛ bi ko bɛ yen inshallah ala k'an dɛmɛ ayiwa an bɛ sira di Koni ma an bɛ sira di Koni ma ni n kɔni fɔ Mamadu ye Mamadu ya Rasulullah ala kisi ni nɛɛma kɛ Mamadu de kan talar mana den kiyama an ko la ilaha illallah Muhammadu ya Rasulullah ala kisi ni nɛɛma kɛ Mamadu de kan talar mana den kiyama ne bɛ ni Ali ye Seydina Aliyu ne bɛ ni Ali ye kɛlɛ waraba ne bɛ ni Ali ye Seydina Aliyu ni Ali ma kɛlɛ waraba ne bɛ ni Ali ye Badara sajaja ni Ali do kɛlɛ diyara ne bɛ ni Ali ye Badara Aliyu ni Ali ma kɛlɛ waraba ko ne kan bi Aliyu ma Haidara ko ne kan bi Seydina Aliyu ma kɛlɛ waraba ko ne
kone kambi aliuma ala kira badinche ali kodo kone kambi aliuma la sana ali usai nufa kone kambi aliuma Fatimata bintu rasuruche kone kambi aliuma kaibara kele chengana tundo kone bani aliye badiri kele chengana kundo kone kambi aliuma kaibara kele chekele kundo ne bani aliye sidina ali bani aliye kele waraba ni fora aliye ni fora badara aliye kele diara Muhammadu buranke ni dara sidina alila kele waraba Fatimata furuche ni fora sidina aliye kele waraba Fatimata wolode ni fora badara sajaye kele diara lasana wolofa ali Husaini wolofa nyumana kele waraba chine ukelela ali gerede nga chine keleke kele waraba okera chine kolona janjo jara sidina alila ali badiri keleke janjo jara sidina aliula ali uhudu keleke janjo jara neka sajala ali tasara keleke janjo jara neka alila kumbaluti keba alimbima dabalu faraba alimbima kebalu churumba alimbima tilikene woyo ba alibima nebeni ali badara ali mi alima kele waraba kone beni aliye Sayyidina Ali u ali kodo waraba sumla sumba au ma Sayyidina Ali kome kele waraba seli kalo au ma Sayyidina Ali kome kele waraba kele don kele maja badiri kele don kele maja uneni kele don kele maja Sayyidina Ali jodo Sayyidina Bwakari jo Sayyidina Usmana jo kone kambi aluma kone kambi aluma Sayyidina Ali kanyi kele waraba Ali de keleke Ali de badiri keleke kele diara Assetou kanumbo nebe kuma Sayyidina Ali kan kele waraba Koni FOMBA kanumbo ami kuma Sayyidina Ali kan kele waraba ninu kumbi alife ayoni sodia badara tanuna kele waraba sungalo kanumbo ayoni sodia Sayyidina Ali kele waraba ninu kumbi afe ayoni sodia kirabatanuna kele waraba ni beni Ali chetula chepaka chetula dakare chetula chemineche ni Ali do kele diara ala kira kanumbo sungalo selibo Muhammadu kanumbo ni fora selfana selibo ye aundumbe kalola aundumbe sungalo kalola badiri kelela okela kera sungalo kalola silamewe badiri keleke uyake famala silamewe badiri keleke uyake Muhammadu ye oludunye sengeni jadiuke uyodeke badiri kelela ubake Muhammadu kanuna ala kausara mijaniuna ala kausara kira kanuna wane kulela lila sidili kangara misa jama keleka nebeni Ali chetula chepaka chetula lakare chetula chemineche ni Ali do kele diana numute senade nera kwani nemna ndege ni no nemna ndege nere pase ni umgara chuka nera kwani fuka ke kumna fo nera kasina ka mbla Ali ka wati latino ka lage wallahi bana tabarikala kon bogo ndore fonye no ne wara do so ngashunti ke biu ero mala fobe ayo kontra ni meshunte ba mo ka bana ni wate muga ay wado nganu denga jimi kuto ko fela na de ala kana jibwa ko okay tabarikala ujara aywa amite mananga bavuye ame wati mne kumna fo sisa
gɛlɛyaw kɛlen don fɛnw yɛrɛ piriw gɛlɛyalen don sogow b'a la sukorow b'a la malo b'a la kɛmɛ ka fɛnw piriw gɛlɛya ne ko kumakan jumɛn bɛ Assetou yɛrɛ fɛ o ko la. Tabarikala, o diyara n ye. Jɛnɛba, sunkalo yɛrɛ ye nɔgɔya kalo de. E ma ye mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u b'u ka ɲɛnamaya fɛn bɛɛ bila ka sunkalo de makɔnɔ k'u ka ala deli bɛɛ kɛ sunkalo kɔnɔna na ko sunkalo ye ala deli kalo ye, sunkalo ye yafa kalo ye, sunkalo ye jurumu kafari kalo ye, sunkalo ye ala sɔrɔ kalo ye. E ma ye ni sunkalo sera ko ala b'a fɔ a ka mɛlɛkɛw ma ko mɛlɛkɛw bɛɛ ka bɔ yen k'ale de bɛ mɔgɔw ka ɲuman ni juguman sɛbɛn. A bɛ tila k'a fɔ a ka jɔnw ye ko sitanɛ, ale bɛ sitanɛ fereke sisan a bɛ ale n'a ka jɔnw de ni ɲɔgɔn cɛ. Bon n'i ye nɔgɔya kɛ sunkalo la i b'o k'i yɛrɛ de ye, n'i ye juguman fɛnɛ kɛ sunkalo la i b'o k'i yɛrɛ de la. An bɛ wagati min na komi bi an b'a ɲini an ka faamaw fɛ u ka se ka dɛmɛ don maliyɛnw ma, u ka se ka fɛnw nɔgɔya dɔɔni pour que sunbagatɔw bɛ se ka u ka suntigɛ lafɛnw sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na. An m'a fɔ k'u ma dɔ kɛrɛ u ye belebele kɛ mais halisa an bɛ tila ka welewele da u ka se ka nɔgɔya kɛ dɔɔni pour que an bɛ se ka sogow ni nɔnɔw ni jiw sɔrɔ ka a dun cogoya min na k'an ka sun tigɛ. O ye tiɲɛ ye dɛ. Awɔ, an b'o welewele ma da kɛ. Ok, faamuyali sɔrɔla o la. Ko ni e yɛrɛ dun e bɛ se ka jumɛn dɔ fɔ ni gɛlɛya in kan sunkaloba in kɔnɔna na? Alhamdulilayi Jɛnɛba, ɲininkali in diyara n ye kojugu, a bɛnna n ma. Bon sunkalo gɛlɛya ko kuma kɔni a kuma taara ka dan kɛ. Puisque a fɔra sɛbɛ la k'a fɔ tulonkɛ la fɛn ma se ka bɔ a la. Tiɲɛna. O de bɛ ka fara a kan. Donc an bɛ Mali faamaw de wele toujours. Ala kɔfɛ olu de y'an ka ɲɛmɔgɔw ye. N'olu kumana Ala ta kɔfɛ u bɛ lamɛn. Donc u ka kuma ko bɛɛ bɛ dédoyennement kɛlaw de bolo. Commerçants ko ko dédoyennement ma nɔgɔn. Ni dédoyennement gɛlɛyara obligatoire k'olu b'u ka feerefɛn gɛlɛya. Mais commerçant dɔw bɛ yen nɔ yanni sunkalo yɛrɛ cɛ i b'a sɔrɔ fɛn b'u bolo u b'a garder de. Ni sunkalo sera ko n bɛ wari ɲini n'a ye. O ye tiɲɛ. Commerçants bɛ yen a bɛɛ tɛ dɛ. Baara la ɲuman bɛ yen juguman bɛ yen. Donc an kan bɛ minnu bɛ a mara de k'a kɛrɛnkɛrɛn ko fɔ sunkalo mana se a tɛ mɔgɔ bolo a bɛ n kelen bolo donc n bɛ kɛ wari ɲini sira ye. N'i y'a jateminɛ Jɛnɛba, an musolakaw degun b'an kan i b'a fɔ a b'an cɛlakaw ka cogo min na sɔngɔbɔlaw. Wari min bɛ d'i ma k'a sɔrɔ sunkalo tɛ i ka taa sugu la ni sunkalo sera ni dɔ ma fara k'a t'i labɔ. A t'a bɔ dɛ. A dépense ka ca. An musow sɛgɛnna nasɔngɔ dafa la. Fosi tɛ sugu kɔnɔna gɛlɛyara quoi. I bɛ don sugu kɔnɔ i yɛrɛ t'a dɔn i bɛ fɛn min san ka min to. Donc u k'a lajɛ an bɛ faamaw de wele yan'an ka commerçants wele u ka kuma don ani mɔgɔw fɛ u ka dɔ bɔ minɛn dédoyennement na pour que fɛn bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na bɛɛ k'i dahirimɛ sɔrɔ. Ala ye mɔgɔw da, Ala ma mɔgɔw kɛ kelen ye. Dɔ sɔrɔ bolo ni dɔ sɔrɔ bolo tɛ kelen ye. Donc bɛɛ ka se k'i dahirimɛ ni sɔrɔ si kana siri si la. An ka kalo barikama in latɛmɛ k'an ka baraji n'an ka duwawu ɲini a kɔnɔ. Alhamdulilayi olu mana nɔgɔya kɛ o bɛɛ ye baraji ɲini dɔ de ye. O ye tiɲɛ. Dɔrɔmɛ kelen man dɔgɔ ba kelen man ca. N'i ye dɔrɔmɛ sɔrɔ min na o feere n'i ye fila sɔrɔ min na o feere wariw bɛ ɲɔgɔn dafa de. Donc fo commerçants k'o yɔrɔ faamu k'an ka ɲɛmɔgɔw fana wele u k'a lajɛ dɔ ka bɔ fɛnw na kosɛbɛ o bɛ diya. O ye tiɲɛ. Faamuyali sɔrɔla o kuma na ayiwa faamaw an b'aw de bolo halisa dɛ. N'i y'a mɛn ko dugumamɔgɔw bɛ kɛ fɛn ye sanfɛmɔgɔw de bɛ k'u dugukɔrɔma dɛndɛn dɛ. Ok an kɔni b'a deli aw ka se ka dɔ bɔ an ka fɛnw na. Dɔw ka se ka b'u la belebeleba ka se ka b'u la an bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ cogoya min na parce que ni gɛlɛya bɛ mɔgɔ tɛ taa ɲɛ donc an b'aw deli aw ka se ka nɔgɔya kɛ cogoya min na faamuyali sɔrɔ olu la. Koni an y'a ye gɛlɛya n'a ka gɛlɛya bɛ ko baw kɛra an ka Maliba in kɔnɔ yɛrɛ sunkalo in na mɔgɔ camanba de bɛ minnu fana ye fantanw sɔn. Folikan jumɛn bɛ Koni bolo ka ɲɛsin olu ma? Alhamdulilayi Jɛnɛba, folikan min bɛ ne bolo ka c'u ma ne b'a fɔ dɔrɔn a bɛ fɔ mɔgɔ ma i ni ce yɛrɛ ye ɲuman de la yɛrɛ ye ci ɲuman na quoi. O ye tiɲɛ. Mɔgɔ i mana ɲuman kɛ i y'a k'i yɛrɛ ye n'i ye juguman yɛrɛ fana kɛ i y'a k'i yɛrɛ de la. Ala bɛ mɔgɔ ka juru sara a tɛ juru don mɔgɔ la. O ye tiɲɛ. I y'a kɛ mɔgɔ min ye n'o m'a dɔn i ye Ala in tɛ sunɔgɔ. O ye tiɲɛ. Ale b'a sara i ye walima a b'a sara i kɔ ye. E min jɛn'i ka nafolo kɔ b'a kɛmɛ o
wa yiri ka kasi million ma ka taa fantan dɔn dɛmɛ se tɛ fantan min ye ala b'a dɔn i b'a d'a ma doni min ɲɛ ma a bɛ nisɔndiya ka se dikiri min ma n'a yɛrɛ ko k'ala a b'i fɔ ala t'a dɔn a bɛ kuma min fɔ kuma bɛ palon a da kan jagojugu ayi donc e min y'i jɛ i t'a la ala ye nɔgɔya dɔɔni k'e min ye ka fantanw ɲɛna filɛ i y'a kɛ ala de kama ala b'i sara mɔgɔ i mana ɲuman kɛ i b'i yɛrɛ ye juguman yɛrɛ fana kɛ i b'i yɛrɛ sinon waritigiw bɛ yen olu t'a dɔn ko fantanw yɛrɛ bɛ yen u ka dɛrɛmɛ kelen tɛ di fantanw ma dɔw fana bɛ yen u b'a dɔn ala ye ne sɔn fana kan ka n jɔɲɔgɔn sɔn o de ka di ala ye n'ale y'i sɔn dɔrɔn ala bɛ mɔgɔw sɔn ka mɔgɔw siri ɲɔgɔn na de o de la ala ma sɔrɔ o kɛ kelen donc minnu bɛ dɔn kɛ sunkalo kalo la an b'u fo ka tila k'u la encourager a bɔra nafolo min na ala kana ta yɔrɔ lankolon ala k'a bila u ka mijani baara kɔnɔ sunkalo in caman bɛ masa haramani bolo k'o fara n'an ba dali silamɛ bɛɛ lajɛlen su k'a mɛn ka saraka bɔ a kɔnɔ ka bonyaw k'a kɔnɔ ka hinɛ fantanw na se tɛ minnu ye donc o wele da n'o foli bɛ n bolo ka k'u ye n'u y'a kɛ a tɛ perdre quoi mana kuma ɲɛna hali bi ala k'u bolo mɛn u ka baara la Assetou folikan jumɛn bɛ e yɛrɛ bolo ka ɲɛsin an ka faama minnu ye dɔn kɛ fantanw ye Iwa Jɛnɛba komi an yɛrɛ bɛɛ fɔra ka ban an ka faama minnu ye dɛmɛ kɛ an bɛ ɲini u fɛ halisa u ko courage ta ka dɛmɛ kɛ n'i ye fɛn min kɛ i b'o de sɔrɔ n'i ye ɲuman kɛ i bɛ ɲuman de sɔrɔ n'i ye juguman yɛrɛ fɛnɛ kɛ i bɛ juguman de sɔrɔ u bɛ tile ka silamɛw la kɔntan u bɛ tile ka fantanw na kɔntan a yɛrɛ dɔ kɛna ne ɲɛna kunna sini ko ne yɛrɛ ɲɛji bɔra o tigi nɔfɛ walayi an ka faamaba dɔ ye nin musokɔrɔba in na diya a t'a dɔ yɛrɛ a b'a sɔrɔ cogoya min na tabarikala an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ka u l'encourager halisa u ka courage ta sunkalo caman u ka se ka u ka adiyaw bɔ se tɛ minnu ye ka se ka di olu ma i bɛ taa di min ma so kɔnɔ yɛrɛ hali n'a ma kuma walayi a bɛ nisɔndiya min kɛ o yɔrɔ yɛrɛ la o ka di ala ye ka tɛmɛ i bɛ fɛn caman kan quoi o ye tiɲɛ an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka an yɛrɛ bɛɛ kɛ saraka bɔla ye amina kira kanu kosɔn sallallahu amin faamuyali sɔrɔla o la hali bi an b'u fo nin ka kɛ daminɛ ye nin kana kɛ laban ye ala k'u bolo mɛn u ka baara la ayiwa n yɛrɛ t'a dɔn n bɛna min fɔ sisan o ka to o fɔ dɛ min kɔnɔ fɔ koyi k'a fɔ awɔ kɛ parce que numu mana fila ye dɔrɔn a t'a dɔn a bɛ min fɔ de ko n'o ye tiɲɛ ye i ka kɔni ɲininka o ne de bɛ kuma la mais ko ni i bɛ to k'i den ka to ka kelen dɔw fɔ sa ayisa e ka dɔ yɛrɛ fɔ f'i bɛ ka ne yɛrɛ ɲininka n'i bɛna min fɔ na n k'o f'i ye k'o fɔ ok an bɛna a ka dɔnkiliw la an y'a lajɛ Assetou ka dɔnkili min yɛrɛ ye feti Seyidina Alakira fasa an y'a ye Assetou ko dɔnkili ye feti Assetou i bɛ se k'i kan bila n'o dɔnkili ye ka se ka kanubagaw fo cogoya min na u sera k'i kanu cogoya min na dɔnkili in na ala k'an ni sago bɛɛ amina Seyidina Alakira Muhammadu Seyidina Muhammadu ɲɔgɔn da Allah Seyidina Alakira Muhammadu Allah Seyidina Muhammadu ɲɔgɔn da Seyidina Alakira Muhammadu Allah Seyidina Muhammadu ɲɔgɔn da Allah Seyidina Alakira Muhammadu Allah Seyidina Muhammadu ɲɔgɔn da Allah Seyidina ne nana baro la sa Allah Assetou nana badeya baro de la Allah Assetou nana sindiya baro de la ne bolo bɛ ŋɔ silamɛ jama bɛɛ bɛɛ ka yafa DIAKITE Assetou ma ne b'i kule Alakira Mamadu la Mamadu de ye kayibara kɛlɛw de kɛ Mamadu de ye badiri kɛlɛw de kɛ Mamadu de ye unɛni kɛlɛw de kɛ ne ka tanu bɛ kɛ nka Alakira Mamadu ye Seyidina Mamadu ɲɔgɔn da Allah n y'o fɔ kabini fɔlɔ la Assetou e bɛ nin dɔnkilinin da waati min na
a y'a sɔrɔ Assetou yɛrɛ kun bɛ cogo jumɛn de la sa janna muso bɛ ninnu bɛ se kuma la koyi ne ma ni don i da dɛ ni dɔnkili bɛ da wagati min na o b'a sɔrɔ Assetou ka dɔgɔ dɔɔnin koyi awɔ tabarikala ni dɔnkili bɛ da wagati min na o b'a sɔrɔ Assetou ka dɔgɔ dɔɔnin mais Assetou yɛrɛ kɔni y'a ye k'a fɔ dɔnkili in dalen dɔnkili in cɛra mɔgɔ ye dɔnkili in dalen dɔnkili in dara diɲɛ bɛɛ ne bɛ dɔnkili in da don min na a ma nɔgɔya dɛ a ma nɔgɔya nka dɔnkili in bɔlen dɔnkili in jara diɲɛ bɛɛ alhamdulilayi n bɛ ala tanu ka ala barika da hali an bɛ n bɛ ala kanubagaw fo halisa ne ma dɔnkili foyi bɔ ko mɔgɔw ma dɔnkili ninnu kanu halisa an bɛ ala tanu ka ala barika da ala min sera ka courage d'an ma an ka baara in kɛ an bɛ ala deli ala ka se ka si ni kɛnɛya d'an ma an ka se ka baara ɲuman kɛ adamadenw ka se ka a lamɛn cogoya min na an ka ala deli y'o de ala ka dugawu minɛ amina ala ka dugawu minɛ ayiwa an bɛna Koni ka kan na Koni fana ka dɔnkili min ye feci fancini fasa Koni o fana ye feci a jara kanubagaw ye hali bi Koni an b'a fɛ i ka se ka kanubagaw hakili jigin tuguni ka se k'u fo cogoya min na u ye dɔnkili in kanu ko madani Muhammadul madani madani Muhammadul madani idai ki sumaya madani Muhammadul madani idai ki sumaya la ilaha illa Muhammadu rasulullah ambe ala barigada ala minye fancini minauna idai ki sumaya madani Muhammadul madani idai ki sumaya fancini dogora haidarade fancini sumana funeni jarani Aishatu de fancini dogora alimatu daga maisha de fancini sumana fama ala kanuba di tarida madani Muhammadul madani idai ki sumaya fancini wilila dodo kabita kodo faridugula kabita alaga dine ulase bana chuna fancinika ubana gele yara onatabe akwalebi alaga dine lase akumbe juli ufono onatabe abidine ilase atumbe juli ufono onatabe abidine ilase kalande ungo fancini ma Tinyana bana gele yara anga segin so fancini nyi kanto kalande uma aleti segin so ale nana dine la semina no maba ati segin so bana gele yaro konfe kalande ndo ye shaka maduwele kaga kuma fancini fe Tinyana bana gele yara fancini segina sogono ale segina maliba dugula utarada opitalila asumana madani chini tarida aidara de tarida bafune de tarida saya kera tanye ambiko saya kera labudae madani Muhammadul madani idai ki suma idara cena Allah ka hina na halsa ani islamai shube la jidin okay Koni e fana bi fanjini dawatimna asoro Koni fana bi cogo jumena bon nga fancini dali ne bise ga fo ale mame kosebe bise ga soro nga morceau bi a soro nga clip bi donc ale dara olu ko fe mais donc li jara kan bagaw yu kosebe donc ne weli min bla kan bagaw ma ni foli bi
parce que artiste filɛ nin ye n'i y'a mɛn ɲɔgɔn dɔnkilidala ba tɛ f'a ka sɔrɔ lamɛnbaga ɲuman b'i la o ye tiɲɛ sinuni tɛ san sɔrɔ jurukisɛ kɔ quoi donc anw jigi ye an ka faniw ni an kanubagaw de o ye olu tiɲɛ de bɛ se k'anw sanayɛlɛ k'anw na encourager an ka baaraw kɔnɔna na donc toujours foli belebeleba ye an kanubagaw ta ye hali bi kanubagaw tulo bɛ foli la ala bɛ ala ka sankɔrɔta dɔ ma amina yarabi ayiwa komi émission bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma ladilikan jumɛn bɛ Assetou bolo k'o fɔ sunkaloba in kɔnɔna na an n'an lajɛlibagaw ye a diyara n ye Jɛnɛba ladilikan bɛ n bolo k'o lase ne ni n balima alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma ala ye sunkalo daminɛ hɛrɛ la ala k'a kuncɛ an ye hɛrɛ la amina halisa an k'an cɛsiri a tɔ man ca tuguni an ka se ka su in kɛ ni nɔgɔya ye ka se ka ban ni nɔgɔya ye ka welewele bila Bamakɔ cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ma ko ala ka san wɛrɛ sunkalo ala k'o yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na k'an jatigiw fo k'an ka faniw fo ka Bamakɔ bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka aw yɛrɛw fo an n'aw ka cɛsiri la artiste wele ka na a ma nɔgɔ an bɛ dugawu kɛ an n'aw ye ala ka sankɔrɔta da an n'aw bɛɛ lajɛlen ma ala kira hɔrɔmala sɔlala rasul ok o ɲɛna ko ni e yɛrɛ dun alhamdulilayi Jɛnɛba i bɛ welekan min bila mɔgɔw ma ni kalo in barika la ala ye sunkalo di k'a kɛ bato kalo ye an k'an cɛsiri bato fɛ kalo kelen si maaw bolo a man jan an ka ala ko suma don a kɔnɔna la ka datigɛndala juguba ninnu dabila a kɔnɔna la ka san dusukolow la ka sabali diɲɛnatigɛ yɛrɛ la Jɛnɛba n'ala y'i sɔn sabali la dɔrɔn ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ k'i ye o ye tiɲɛ puisque sabali de bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ o ye tiɲɛ donc an ka sabali kalo in kɔnɔ mɔgɔw bɛ fɛn caman bila ala ko ta sira kan n'i y'a bila kalo in kɔnɔ ala deli ni kalo in tɛmɛna ala kan'i segin a ma tugun bilen o ye tiɲɛ puisque kalo in nana de ka se k'an juguw tɔ sanuya n'a sanuyara ni kalo in tɛmɛna an k'an banba kan yanni kalo yɛrɛ ka na o ye tiɲɛ tiɲɛ kalifanen bɛ jɔn na i ta tɛ min ye o ye tiɲɛ dɛ i y'a faamu donc an b'o wele da mɔgɔw ye k'an kanubagaw fo toujours an tɛ sɛgɛn o foli la bɛɛ tulo bɛ foli la n'i y'a mɛn dɔnkilidala ba lamɛnbaga ɲuman b'i la a tɛ se ka bila a ɲɔgɔn ɲɛ kanubagaw de b'a kɛ donc an bɛ jatigiw fo k'u barikada fosi t'u la bɛɛ tulo bɛ foli k'aw yɛrɛ fɔ aw ka baara la Jɛnɛba Ayuba Bobokɛ an bɛ foli bila a ma nin baara in kɔnɔna na donc caméramanu an b'u bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ foli cɛsiri n tɛ bɔ kuma kɔnɔ Jɛnɛba ne ma furu cɛ fɔ nin kɛnɛ in kan n'o ye Gawusu Fofana ye fo yan fo Faransi a b'a mɛn a ka barika a furu ɲɔgɔnya la k'a bonya bɛ baro kɔnɔna la tabarikala ayiwa an bɛ Faransikaw fo Gawusu Fofana k'i bɛ fo Faransi ou bien Assetou ok an cɛw de sɔnna an ka na yan nɔ n'o tɛ n'olu ma sɔn an tɛ na diɲɛ na est-ce que fulaw ka ko ser'o ma wa fulaw ka ko ser'o ma dɛ i b'olu sama ka bɔ dɔrɔn k'olu bila tile kɔrɔ o bɛ yɛlɛ an bɛ Ayuba yɛrɛ fɔlɔ ye Ayuba ni cɛsiri cɛsirilen don dɛ a b'a mɛn hali ni artiste découragé a b'i wele ko nasa ne yɛrɛ Assetou an bɛ dugawu de k'a n'a ye ala k'a n'a simaya ala kana baasi foyi k'a na ala ka dugawu minɛ ok Assetou ni Koni an nana an ka wele lamɛn a diyara n ye a bɛnna ma an b'aw fo dante foli min na ala k'an to ɲɔgɔn ye hali bi ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la ni ne kun ye an ka spécial Ramadan ye ok kanubagaw k'a fɔ an ɲɛna an ye min fɔ an ɲɛna aw yɛrɛ bɔra k'a ye sisan ko in ma nɔgɔya ne b'a dɔn kɔni fulaw kɔni sun tigɛlen min sɔrɔ nin ko in na an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan fulaw kɔni kɛmɛ k'u sun tigɛ dɛ ok an b'a fɔ ye k'aw ka connecter to an ka page la hali bi MaliKunafoni.net ale jabarani kan hali bi surprise wɛrɛw bɛ sunkalo in kɔnɔna na sɔnni a kun ka cɛ k'a yira anw ni aw la aw ka j'aime kɛ an ka video kan k'u commenter fana an b'a fɔ ye ko aw kan bɛn wagati wɛrɛ